Balima Alnyokma très urgent. Balimao Amboraka information télémando soro. Ko Mali parti politique mogodo bay. Uka Djekuldo bay no. Mununi Imam Digo Tegebe Nyogambulu. Uka porte-parole Etienne Fakabako. Koubena négociation Kenny Bina Jaraka Mogoyi. Koubena négociation Kenny Tero ya. C'est même en français là. En français facile. Le porte-parole du CFR Assim négocié avec les terreaux de Génim. Donc, un groupe d'opposition malienne décide ou accepte de négocier avec les terreaux. Amena Kala, Aounanga Djanga Kumaka ina menyogo fe Malion. Bi video kadide, ko Imam Diko Kanubaka Chama, ane munube Djekuluke la parti politiku Kugo Kubana Sigiga Fokeni Jatike Wale Moroui. Nous avons été les premiers justement à proposer cette alternative qu'il faudrait discuter avec l'ensemble des acteurs. Y compris avec le GNIM. Y compris avec le GNIM. Vous souvenez-vous, cette décision n'est pas celle de la CFR. Tous les forats qui ont eu lieu au Mali de 2018 jusqu'à maintenant, que ce soit la conférence d'entente nationale, le dialogue national inclusif, les assises nationales de la refondation, le dialogue intermalien tout récemment, tous ces forats-là ont recommandé sans exception de discuter avec les groupes armés, y compris groupe qualifié de terroriste par l'ONU, groupe qui est responsable d'exactions contre les civils, responsable aussi de la mort du ministre de la Défense. Du Mali, ça ne vous gêne pas? Ce qui nous gêne, c'est de continuer à être spectateurs de la descente aux enfers de notre pays. Ce qui nous gêne, c'est le fait d'avoir fait de la guerre et la seule guerre le leitmotiv, le seul programme de société aujourd'hui. Donc, qu'on le dise, ce qui est revendiqué de part et d'autre, nous ne pouvons pas refuser de le voir. Nous ne cautionnons aucunement la violence, mais nous disons il faut regarder la réalité en face et il faut discuter. Et discuter aujourd'hui suppose prendre en charge les deux revendications avec des lignes. Alors allons-y. Voilà, Malien Beladjele Kumaganambe. Awaku Ugoku na négocier ni terreau yi. Malien chama kulila. Si sangani politicien c'est-à-dire si sangani politicien ou vraie couleur donna. Si ça gagne à ouéra des terreaux, Mali Premier ministre Ablaye Maïga nana fo oni kono. Comme Mali bena négocier ni terreau ya vidéo flamen a vidéo kalanga je kalamenyo fait. Asimi Goïtabe ka négociation kan ne kokura de ya. Allah. Sari yerenega dante kolongolomba bochi ewa. An karamogo aidara ni nulumata Bamako misiriba kona. Terreau ma bofo kilal kanafo Bamako kono. Uni an karamogo aidara tarafo Bamako misiriba kono. Awati accordaliti ko kuma kumbo makaya. Utara Bamako. Moussa Atayera, Mali ministre des Maliens de l'extérieur. Ale kuyomuye. Ngolo be kunya mo kalondi. Négociation de matobi no be ministre la bia. Jadi si koro flene ministre la Mali kono bi. Autant akli daele, ne flene, moi j'ai toujours été contre les négociations. Ne qu'une belle négociation contre là. Mais kafo kokura do kokura tede. Asimiga dialogue intermalien aya do akono. Siga fo fefe kera depuis rébellion de la phobie ya be do akono kube négociation kani manni. Ablaye Maïga nana fo Nations Unies nanga jango farlame. Action militaire, le gouvernement du Mali s'est doté d'une stratégie globale et intégrée ayant pour objectif la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Elle comprend des mesures politiques, administratives, de développement économique et social, y compris le dialogue avec les groupes armés. Y compris le dialogue avec les groupes armés. Comment maba? Comme mamaye marfata. Comme Mali bena sigiga fo kena bay. Ablaye Maïga ya fo Nations Unies kono en 2024. En septembre 2024, au kumbe sinoro la muna odo amaboka kuli. Au nara chawe horoi. Au kama munu meka kulebi. Wala ou te horonye. Munu meka kulebi. Au te horonye bi laita lai. Wala ou te horonye. Ne madala na we halala yere fana souvent. Ou ba wata kalamadi je ne sais pas. Billahi na yo fa dendi. Ni flè, sauf la boule kere flè. Asimia do Mali dialogue kono ne boraka kele ka do. Au jume kumana do.
bon ala bi se ka barka du jamana la tanto kala tugu men galon de be ka ka jamana jo kalabanciya mogo do be ko do ke ça passe mais ni mogo ya ke dro ko jugu de do ay wuli kasa mais mogo min kadi no ya ke te bo kalama hal ni bora kalama itafo o fana jamana jo ya abe ka mogo to jaraki ko meno ngona asimite ka ngona sikya asime wardi bilaka mogo ma asimite ka négocier no dongo do mais asimbe ka négocier asimbe ka mogo chuma et puis akoy madame ne bide mera imam digo ka video korokoro le mbado kala ayere ka imam digo kuma kana meya malien belajele aba keto de mena feno ira maliona anga jangan na me nyongo fe anga jangan na je nyongo fe voilà jamana yin mo we ne wele wate dola ko amanyi ni fe ebe jamana yin don ini ma chama mbejela shendu ne anda madin ala yiki kitu dola ebe ma chama no voilà o amanyi ni fe ta koron fe ka kuma koron fe mo fe na chama chela ka kuma du fe ido do la una hakili mo horo voilà o kuma yin fora domi faransi ambassadeur wulla ka mobilita ka ta primature la aw be ni wele ka dado jamana yin kuma na muna ene kuma ime malembe kuma ime san ibe ka de imam diko wole kakata sigiga fokeni Amadou Koufaye kakata sigiga fokeni Iyad Agali o karam bengana o kara wetiandi parce que imam diko boudon Mali surasi do be olu taroni Amadou Koufaye nyoy o be kara kateme mais aw kana kina foni ko kuradi ka Umar Markoto malanga akumeta ani terotoro kuma nyoy ambe ba kalama maître Bari Mumbana maître Bari mata maître Bari Alpha Denge mala ngolu tara uni Amadou Koufaye nyoy fa kera manga ya wakati la o be make kateme malen chama be o be oni mo gon me nyoy jala ko kuma o kuma kasigi ka fokeni terotoro ka négocier ni terotoro kuma adam nani ni mo gon ndiya ay ke horon isa négociation ko kuma amanne se ko tungara de mais asimi ko taya blaka jala ko intermalien kono ay ta résolution na ja abesebene mala kambe siki ga fokenu ye asimi ko tan de laka anga au conseil en karamo aidra nyemo délégation blaka ta farabugu kata négocier ni tero ye farabugu aidra ye mo blaka ta en karamo aidra balolendu ne se ko tungara balolendu ci aramade ke ifa de sa anga sigiga fokeni tero yo kuma adam na bidia tero chamate ne ministre la Bamako kono biya e Musa Atayara olu ngode azawadi indépendance ka a discours kala bi otene Mali ministre la biya olde ni tero majeka alliance ke kanga armée kanga surasu da ku kantege muna nga surasu da ku kantege nu ubea jekulu kele mogo yo odo te ministre la biwa che ay kaw faw doni sa ke halala doni sa abeka kule abeka mogo blanc mana kola abeka nyina kidal ko o te ka communication ke parce que ay ka crédibilité bien quoi be tkele no la abeni kule ba ko wulu alors que nie ko kura de wa able mega mata fo Nations Unies ngono wa kamena négocier ni o wa négociation be ka ke abeka ke ba te ka ke wa donc mogo do be no yo ko do ke ça passe mais ni mogo ra ke ça passe pas o nyama de asindi billahi talai o te halala de be tienfo horon de ne be tienfo miato yala war minala fama uno fe na figi de yala je suis très déçu wallahi nye moyen de bali ban bela nye Seydou Oumar journaliste Seydou Oumar te fera kuma mena kuma quoi mbala ndogoni journaliste Seydou Oumar ka fenga men te fe Seydou Oumar te fen fe mako ne Seydou Oumar ka publication avec Etienne Fakaba dogoya Seydou Oumar ere ka premier ministre Ablaye Maïga on na fondation zinna kam négocier ni mo gonni
Moi, je ne comprends pas la jeunesse malienne, quoi. C'est-à-dire que, il va à la calée, mais je te respecte, on te fait un film, c'est l'humour. Mais il est à la tché. Na kadene se kutungara ne ba blanga pasika. Abla maiga nana foka mi fenge. Asimite négociera nous yowa. On est nous beta siga foka nous où est le problème? C'est des Maliens comme nous. Akana ke kodo kay mukodo là, on accepte, mais kodo mai mukodo là, on accepte. Ay nous kon dablante jamana jossa, walay. Benya be tiena bi. Tout le monde voit la vérité aujourd'hui. Mais ni moi bien galon défend, l'histoire va te juger. C'est tout ce que j'ai à dire. Négociation comment c'est un faux débat. Mali be négociera ni Niamena. Mali be négociera nous ou be kun dozerete ba mako kono. Munu fle iyara kalika du juin. Algabas akintala o kun dozerete ba mako kono. O kuma ke député Mali assemblée au niveau na. Moi be ka kina fo imamu ana tiru geranyona dota bota imamu ye tero de Mali politicien ye tero de. Ni Mali politicien territoire asimi go tate war duma ese Mali politicien ka war duma asimi go tate war jol duma ka bloquer sous terre. Donc ne be da oro la ne ku ka me cha Mm-hmm.